Assalamu alaikum. Bismillah, bi vidéo là. Balimakɛ de don toujours Malikoura chaîne. An ka bi vidéo ni an ka vidéo tɔ ninnu tɛna kɛ kelen ye kosɛbɛ quoi. Ka sababu kɛ bi vidéo bɛna kuma min kan o tɛ an ka kuru min an y'a daminɛ kɔrɔlen o sigisen dɔ ye o t'o ye. Bi vidéo an ka bi ta bɛna kɛ min ye o ye baro de quoi. Baro c'est-à-dire n'an ko ko baro min don an tɛna sigi ka baro fu kɛ. An ka baro a bɛna tali kɛ fɛn min kan bi o ye wari i n'a fɔ a kuma ka ca dugu kɔnɔ bi a Mali la k'a fɔ ko Mali kan ka a yɛrɛ ka wari créer pour ka se ka a yɛrɛma hɔrɔnya ta wari ta fanfɛla fɛ. Kuma caman bɛ fɔ a fɛ k'a fɔ ko Mali kan ka wari créer ka don crypto-monnaie na ka commencer ka don bitcoin ma. Donc o de la n bɛna essayer an ka bi vidéo la o kɔnɔna na ka a walawala aw ye c'est-à-dire crypto-monnaie ale basé bɛ dɔnniya min kan a bɛ fonctionner cogo di ani a bɛ labaara cogo min. Donc k'a fɔ ye ko bi baro bi jamukan c'est très important a y'a partager kosɛbɛ kosɛbɛ walasa maliyɛn fanba ka se ka a lasɔrɔ ani u ka se k'a faamuya crypto-monnaie yɛrɛ min bɛ ka fɔ ni tile filani na a yɛrɛ ye fɛn min ye quoi. O hukumu de kɔnɔna la n bɛna essayer ka yira n'a y'a sɔrɔ crypto-monnaie ninnu i n'a fɔ bitcoin n'a a ɲɔgɔnnaw parce que crypto-monnaie dan tɛ bitcoin a ka ca ani blockchain ninnu n'a sɔrɔ n'a b'an arranger a bɛ se ka labaara cogo min an fɛ Mali la ani fɛnɛ ka yira k'a fɔ a bɛ se ka fɛn caman wɛrɛ nafa ɲɛ fɛn min tɛ wari yɛrɛ gansan ye a bɛ se ka fɛn wɛrɛw nafa ɲɛ gɛlɛyaba bɛ an kan Mali la fɛn caman dɔw la a bɛ se k'olu fɛnɛ nafa ɲɛ k'olu fɛnɛ yira cogo min. Ani fɛnɛ vidéo laban na an bɛna ye k'a fɔ blockchain yɛrɛ a bɛ se ka an ka wari k'a sɔrɔ an ma don crypto-monnaie na dɛ wari yɛrɛ an ka wari papier yɛrɛ a bɛ se k'o garanti an ye cogo min a bɛ se k'o garanti an ye cogo min k'o garanti an ye cogo min o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o t'a fɔ ko o kɔrɔ tɛ ko k'a fɔ k'an bɛna taa bitcoin caman stocké yɔrɔ dɔ la o b'an ka wari garanti kan t'o ma n bɛ min ma k'a ka wari garanti o kɔrɔ ye k'a fɔ k'an ka wari tɛ se ka bayɛlɛma cogo dɔ la i n'a fɔ u ye min kɛ Sékou Touré la Sékou Touré ninnu na la Guinée président ni ma fili dans les années 60 a kɛlen k'a ka wari dilan u ye min k'a la k'a fɔ ka jamana kɔnɔna fa fo biye la o cari dugu kɔnɔ ka sin k'a ka wari bin o senfɛ donc blockchain yɛrɛ bɛ se k'an permettre k'an ka wari garanti olu na nasuguya ninnu tɛna se ka k'a la bilen quoi. Donc n bɛna o dɔ yira nin vidéo kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma. Voilà donc bi baro kɔni a bɛna boli nin sigisɛn ninnu de kan. Donc n bɛ min fɔ aw ye bi ta kɔni a y'aw ɲɛmajɔ kosɛbɛ kosɛbɛ aw ɲɛmajɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ko caman bɛna fɔ fɛn caman bɛna fɔ a explication ka gɛlɛn dɔɔnin mais i b'a ye a faamuyali n'i hakili sigi ka ɲɛ a faamuyali man gɛlɛn. Voilà o fɛnɛ yan'an ka commencer ka don explication kɔnɔ mun bɛ fɛ k'a yira aw la k'a fɔ komi n y'a fɔ aw ye cogo min bi vidéo kuma bɛna sɔn ka caya dɔɔnin donc a vidéo bɛ sɔn ka janya kosɛbɛ quoi. Donc pour que ka se k'o éviter n ye vidéo in tila saba la pour que vidéo in filɛli bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo. Donc a partie filanan n'a partie sabanan la n bɛ n'o bila description kɔnɔna nin vidéo jukɔrɔ donc n'aw tilara nin vidéo la a bɛ se ka taa lajɛ quoi. Donc an bɛna daminɛ sisan an bɛna a daminɛ min na o ye wari la wari normal la n'i bɛ fɛ ka baara kɛ wari la sisan a bɛ kɛ cogo min an bɛna misaliya dɔ di pour que bɛɛ ka se k'a faamu cogo min donc pour que ka se an b'a daminɛ wari la mun na parce que pour que ka se k'a faamu yɛrɛ crypto-monnaie yɛrɛ ye fɛn min ye f'i k'a dɔn a nana laɲini yɛrɛ min kama fɔlɔ a nana laɲini min kama an bɛna o de expliquer sisan wari in nɔfɛ donc an ka misaliya la sisan an ka ta an ka kɛ i n'a fɔ an ka président Assimi de mago bɛ migiw la sisan ka migiw san Putini fɛ walasa a ka se ka taa jugu bombarder n'a ye donc a mago bɛ migiw la Putini fɛ sisan walasa o ka se ka sanni lawaleya u fila mago bɛ banki de la pour que
Ashima ka wari ta ka fɔ banki ma a ka wari ta k'a ci Poutine ma pour que ka se k'a ka sanni kɛ. Donc walasa Assimi ka se ka a ka sanni kɛ Poutine fɛ, a mago bɛ danayaso de ma, danayaso min an b'a wele an fɛ ko banki. Sisan président Assimi bɛ min kɛ, a bɛ wari cili yamaruya de bila ka taa wari maralen bɛ banki min na sisan, a wari maralen bɛ banki min na, a bɛ a cili yamaruya de c'u ma k'a fɔ a mago b'a la u ka nin wari hakɛ ci Poutine ma walasa a ka se k'a ka sanni kɛ. Donc banki sisan olu bɛna min kɛ, olu bɛna a lajɛ gafe dɔ de b'u bolo, u b'a fɔ ma ko livre de compte ou bien dɔw b'a fɔ ma ko registre de compte. Donc o gafe in tɛ dɔwɛrɛ a ka client fɛn fɛn bɛ yen, donc ka bɔ fɛn fɛn bɛ kɛ o ka compte kɔnɔna na, o sɛbɛnnen bɛ o gafe de kɔnɔna na. Donc banki bɛna min kɛ sisan, a bɛna o gafe kɔnɔna de lajɛ k'a yira est ce que président Assimi ko ka nin wari hakɛ ci Poutine ma, yala o wari yɛrɛ bɛ sɔrɔ a ka compte kɔnɔna fɔlɔ wa, ani a b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ président Assimi yɛrɛ de yamaruya bila ka na k'u ka wari in ci. Ni nin fɛn fila sabatira sisan, n'o o fila sabatira sisan, o bɛ se o b'a wari bila ka taa a ci Poutine ka compte la. Donc u b'o wari ta ka bɔ président Assimi ka compte kɔnɔna na ka ci ka bila ka taa Poutine ka compte kɔnɔna na. Donc n'o fɛn fila sabatira, a wari b'a ka compte kɔnɔ, wa mɔgɔ min ye yamaruya bila ka na a dɔnnen don tigitigi k'a fɔ ko président Assimi de y'o wari bila ka na. Donc o wari bɛ sɔrɔ ka taa Poutine ka compte kɔnɔ. Donc o bɛ Assimi ka hélicoptère d'a ma. Donc o kɔfɛ banki fɛnɛ baara wɛrɛ b'a bolo, a ka baara wɛrɛ ye min ye, o ye donkabon fɛn fɛn an y'o fɔ déjà ka tɛmɛ, donkabon fɛn fɛn bɛ kɛ a ka client fɛn fɛn ka compte kɔnɔ, olu bɛɛ sɛbɛn a ka gafe kɔnɔna na, gafe min an b'a wele ko registre de compte ou bien livre de compte, c'est-à-dire client bɛɛ ka compte b'o kɔnɔ, wari fɛn fɛn donna ani wari fɛn fɛn bɔra, o bɛɛ b'o o gafe de kɔnɔna na, a donna don min na, heure min na, a taara fan min fɛ, a bɛɛ de b'o kɔnɔna na. Donc banki b'o o livre de compte tenir ka a ka client bɛɛ ka historique bɛ min kɔnɔ. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ walasa sini ma sinikɛnɛ président Assimi kana na k'a fɔ ko wari bɔra ale ka compte kɔnɔna na k'a sɔrɔ ale m'o yamaruya di, wa Poutine fana kana na ka se k'a fɔ k'ale ma ka wari sɔrɔ a ka compte kɔnɔna na, président Assimi kun kan ka wari min ci ale ma pour que ka a ka hélicoptère yira ma. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ye an bɛna a ye k'a fɔ blockchain kɔnɔna na an bɛ se ka banki mun bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la pour que ka se ka vérification ni fɛn ninnu kɛ, an bɛ se k'o bɔ yen cogo min. Blockchain yɛrɛ nakun yɛrɛ o de, c'est-à-dire ka baarakɛla fila ni ɲɔgɔn cɛla la ka intermédiaire bɔ yen. Ni ne bɛ fɛ ka fɛn san, ni Assimi bɛ fɛ ka fɛn san Poutine fɛ, a b'a san Poutine fɛ directement ka sɔrɔ a ma passer banki fɛ. Donc blockchain nakun o de, c'est-à-dire ka intermédiaire bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Donc sisan d'abord faut k'a dɔn k'a fɔ ko blockchain kɔnɔna na an ye livre de compte mun fɔ, registre de compte mun bɛ banki bolo, a tɛ kɛ banki bolo bilen, a bɛ kɛ mɔgɔ min bolo, a bɛ kɛ réseau blockchain réseau mɔgɔ bɛɛ bolo, c'est-à-dire mɔgɔw fɛn fɛn bɛ blockchain kɔnɔna na, registre de compte b'i bolo, a registre de compte c'est public, a bɛ bɛɛ de bolo. O kɔrɔ ye min ye, o kɔrɔ ko registre de compte in sisan a tɛ mɔgɔ kelen bolo, mais a bɛ bɛɛ bolo. U b'a fɔ a ma ko c'est distribué, a carilen de don, a carilen de don bɛɛ kun. Donc mɔgɔ fɛn fɛn bɛ réseau kɔnɔna na, o livre de compte copie kelen b'i bolo quoi. I bɛ se k'a lajɛ transaction fɛn fɛn kɛra a kɔnɔna na ani transaction fɛn fɛn bɛ ka kɛ a kɔnɔna na sisan, i bɛ se k'o bɛɛ lajɛ, ani minnu kɛra kɔfɛ ka tɛmɛ, i bɛ se k'o bɛɛ lajɛ. Donc ni livre de compte bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo, o tigi bɛ considérer k'a fɔ k'a bɛ blockchain réseau kɔnɔna na quoi. Donc au livre de compte o de b'a yira k'a fɔ k'i bɛ blockchain réseau kɔnɔna na quoi. Donc sisan an kɛlen don réseau la sisan, an ka misaliya ta tuguni. Donc Assimi bɛ fɛ k'a wari ci ka taa
continuellement. Donc, on a blockchain niveau de condamnation 600. Donc, président Hachimbe, hors de virement blagata. Hors de virement, au bêta, bédéco. On a ta do, bédéco. Donc, bébo, hors de virement, sort. Donc, béba, aha, livre de compte vérifié. Réseau qu'on a moro paix. Par livre de compte vérifié. Voilà, est-ce que le président Hachimi ni ordre de virement même blagana? Est-ce que a wari baga compte kono pour que kani virement ike wa est-ce que aller de virement ike il faut banki ma ketchugumi mais là on l'a si sans banki que l'état kede mo réseau qu'on a mo de ba ke ñon fait ni bashima ye o chartif là nous na koni bon a transaction be validé a war beta on tala donc si ça amna ado a détail kono ça réseau mɔgɔ kɔnɔna mɔgɔ bɛɛ kelen kelen a bɛɛ b'a a ka livre de compte u b'a a sɛbɛn u bɛ a bɛ fɔ ko u b'a a mise à jour kɛ quoi donc u bɛ transaction kura min président Hachimi ye transaction kura min demandé u b'o sɛbɛn bɛɛ b'a sɛbɛn i ka gafe kɔnɔ k'a fɔ ko bon nin transaction kɛra nin wari hakɛ bɔra président Hachimi ka compte la a taara Putin ka compte la donc u bɛɛ b'o sɛbɛn i ka gafe kɔnɔ n'o o kɛra sisan ni bɛɛ y'o sɛbɛn a ka gafe kɔnɔ donc an bɛna étape wɛrɛ la sisan donc sisan a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ mɔgɔ a bɛɛ fɛ transaction min président Hachimi y'a bila ka taa a sɛbɛnnen bɛ bɛɛ ka gafe kɔnɔ donc o ɲɛnabɔra a banna sisan donc non ni livre de compte be bɛɛ ça veut dire que bɛɛ bɛ se ka livre de compte modifier cogoya min ka di ye mais an bɛna ye k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ o cogoya la mun na c'est-à-dire blockchain filɛ cogo min an ko mɔgɔ kelen tɛ min ye intermédiaire mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ de bɛ système min don c'est un système a b'a fɔ a ma ko c'est décentralisé c'est-à-dire a information bɛ bɛɛ kun information bɛɛ dafalen bɛ bɛɛ de kun wa an bɛ bɛɛ de ɲininka est-ce que nin bɛ bɛɛ kun bon pour que ka exemple kɛ an bɛ misaliya ta sisan n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ fɛ ka namara kɛ sisan a b'a n'a y'a essayer sisan ka a yɛrɛ ka livre de compte ta k'o falsifier ka wari dɔ k'a kun ka sɔrɔ min t'a kun donc n'o kɛra sisan n'ale o information kɛ a ka gafe kɔnɔna na a ka livre de compte kɔnɔna na n'a y'o cari réseau kɔnɔna na réseau mɔgɔ tɔw b'a lajɛ donc olu ka gafe kɔnɔna na ale ye min déclaré o t'olu ka gafe kɔnɔna na donc fɛn dɔ de bɛ an bɛ tila ka na o ma u b'a fɔ ma ko consensus i bɛ taa sɔrɔ jama fanba réseau jama fanba bɛ n'a ye sisan olu ka gafe kɔnɔna na nin ye min déclaré o t'a kɔnɔna na donc ale ye min fɔ o ye nkalon de ye jama fanba ye min fɔ o de ye tiɲɛ donc a bɛ fonctionner o cogoya la donc an ɲɛ b'a la déjà nanbara tɛ se ka kɛ a fɛn kɔnɔna na nanbara t'a la i tɛ se ka modification kɛ gafe ninnu kɔnɔna na min ma déclaré bɛɛ kun donc o ye fɔlɔ ye donc mɔgɔw bɛna ye sisan k'a fɔ ko a tiɲɛ na ale ka gafe ye min fɔ ani an ta ye min fɔ tiɲɛ tɛ donc a ye min fɔ nkalon de don jama fanba de ta ye tiɲɛ donc ale ye min déclaré o bɛ annulé a tɛ don blockchain kɔnɔ donc sisan n'an y'an hakili jagabɔ kosɛbɛ o système kɔnɔna na n'an y'an hakili jagabɔ yɛrɛ kosɛbɛ an b'a ye ko o système kɔnɔna na an mago tɛ wari papier ni wari pièces ninnu na an mago t'o la bilen wari physique ninnu yɛrɛ an mago t'a la bilen vu que gafe in o b'a fɔ ma ko le livre de compte fait foi gafe in mun bɛ bɛɛ bolo de ko livre de compte mun bɛ bɛɛ bolo de o b'a yira déjà k'a fɔ ko nin wari hakɛ bɛ nin kun nin wari hakɛ bɛ nin kun wa a ye nin transaction kɛ a ye nin transaction kɛ donc o bɛ bɔli kɛ quoi a ma se k'o ka mɔgɔw ka wari papier ka kɛ mɔgɔw kun donc o de la monnaie virtuelle ninnu ani crypto-monnaie ninnu u bɛɛ baselen bɛ nin dɔnniya de kan k'a fɔ ko donc a livre de compte bɛɛ bolo mais an bɛ tila k'o ye i n'a fɔ bitcoin ninnu sisan an bɛ tila k'o ye kɔfɛ olu bitcoin fɛnɛ bɛ kɛ cogo min pour l'instant an bɛ blockchain dɔrɔn de fonctionnement kɔnɔna na an ma don bitcoin na an ma don crypto-monnaie wɛrɛ fosi la donc
sisan o bɛɛ kɔfɛ an ko livre de compte bɛ bɛɛ bolo. Bon, an y'o kɛ pour que ka se ka explication de nɔgɔya, mais en vrai dire livre de compte a tɛ stocké livre kɔnɔna na réseau mɔgɔw fɛ. En fait a bɛ stocké information bɛ stocké machine de kɔnɔ, machine mun ye puissance de calcul b'u la i n'a fɔ ordinateur walima serveur ninnu. Donc a information ninnu bɛ stocké olu de kɔnɔna na. En fait blockchain kɔnɔna na i bɛ se k'a ye k'a fɔ ko base de données de don, base de données min a distribuélen don. Distribué kɔrɔ tɛ fɛn min a carilen don mɔgɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ. A base de données in carilen don mɔgɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ. Réseau kɔnɔna mɔgɔw, blockchain réseau kɔnɔna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa a base de données bɛ mɔgɔ fɛn kun an b'o wele ko nœud de stockage. C'est-à-dire base de données une copie bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ye nœud de stockage de quoi. Donc o nœud de stockage ninnu sisan a bɛ bɛn min ma a bɛ bɛn mɔgɔ minnu bɛ blockchain réseau kɔnɔna na olu b'u ka ordinateur ani ou bien u ka serveur ani u ka espace de stockage de di ani u ka puissance de calcul. O puissance de calcul n'o o espace de stockage de di pour ka se ka blockchain bɛ se ka fonctionner cogo min o bɛ se ka labaara cogo min olu b'o o de di réseau mɔgɔw ma. Donc o bɛ utiliser pour ka se ka blockchain labaara quoi. Donc livre de compte in bɛ cogo min a bɛ comme cahier de quoi, page de b'a la sɛbɛnninw bɛ k'a kɔnɔ. Donc a bɛ fɔ ko karisa ye wari dɔ ci nin don ma nin heure la a y'a ci ka taa karisa ka compte kɔnɔ a sera karisa ka compte kɔnɔ nin don ma nin heure la. Donc page de don. Wa o cogoya kelen de la blockchain kɔnɔna na page tɛ dɛ mais transaction ninnu sɛbɛnnen don u b'a fɔ a ma ko bloc. Donc a tɛ page de kɔnɔ sisan mais o bɛ fɔ ko a bɛ bloc de kɔnɔ. Bloc tɛ dɔwɛrɛ an ka bamanankan na an bɛ se k'a fɔ ko kuru de don. Donc information kuru de don. Donc c'est des blocs d'information. Donc blockchain fana mun a bɛ fɔ a ma ko blockchain parce que c'est des blocs information b'u kɔnɔ transaction b'u kɔnɔna na wa a enchaîner de don quoi u tugulen don ɲɔgɔn kan. Donc i n'a fɔ sisan transaction fɛn bɛ kɛ o blockchain réseau mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min. Donc a bɛ sɛbɛn sous forme de bloc. O bloc ninnu de bɛ kɛ ɲɔgɔn kɔ ka taa o de la a bɛ fɔ a ma ko blockchain ou bien i n'a fɔ tubabukan na u b'a fɔ ko chaîne de bloc. C'est-à-dire bloc de don u tugulen don ɲɔgɔn kan wa u sirilen de bɛ ɲɔgɔn na o de don quoi.